opération jugu na jamana in kɔnɔ tugun Gani o kumana a bɛ fɔ nin ma ko carte nationale d'identité biométrique oui Gani danfara jumɛn b'a ni carte nina cɛ carte nina bɛ dilan ni encre de nin bɛ dilan ni laser de Gani oui carte nina i ka lahalaya mun b'a kɔnɔ o bɛ serveur min kan o tun bɛ Faransi de Gani carte d'identité min bɛ dilan o don dɔ 3500 dɔw 2000 Gani solika wuli kasi wulikajɔ cɛsiri n y'a to ala ma ani makosa Gani maliyɛnw y'u kɔ don nin bɛɛ la Colonel Assimi Goïta a ko baara a kun sumara min na dɔrɔn o de kun ye ka kɛ carte couplée ani carte d'électeur fɛnɛ k'a bɛɛ kɛ kelen wa kalafili bɛ kɛ nin de o de y'a kɛ maire kalafili bɔra ma nin carte kelen de ka carte nationale ye carte d'identité nationale ye nin kelen de ka carte nina ye nin kelen de ka o kumana fɛn bɛ carte d'électeur ye Gani pourquoi biométrique oui biométrique oui Gani biométrique kɔrɔ ye di biométrique kɔrɔ n'i bɛ carte in ta Gani i bɛna k'a fɔ fɛn min ye i ka o kumana code barre ye fa tɔgɔ ba tɔgɔ o talen kɔfɛ Gani téléphone denkelen 10 de bɛ o bɛ d'a kan carte in b'a f'i ma ko k'ale ma valide Gani i b'i kunkolo de jɔ machine na n'i y'a jɔ a la a b'i ɲɛ de ta an b'a fɔ ma ko reconnaissance faciale e ye karisa kunkolo fɔ iPhone b'a kɛ cogo min na parce que 14 bɛ ne bolo Maro t'i bolo donc a b'i kunkolo de lajɛ Gani n'a y'i kunkolo lajɛ tuma min na a bɛ fɔ o ma ko reconnaissance faciale n'a y'o lajɛ a tɛ sɔn dɛ Gani fo ɲɛden mɔgɔnin kɔnɔna ka don ye jɔn ye a bɛ don yen de Gani n'o dafara tuma na a b'a fɔ ma ko valide pour k'a dafara i mana fɛn fɛn kɛ k'i tɛgɛ da fɛn fɛn de ma ko biométrique Gani hali n'i ye tɛgɛ da o t'a ban a b'a jɔ ɲɛ de la o tɛ fɛnɛ dɛ ɲɛ mɔgɔninden a bɛ taa da o de kan o de y'a kɛ marché in a taara k'a di o kumana fɛn min ye solution informatique ale ni o kumana fɛn min ye Dermalog n'o ye Allemand ka entreprise solution informatique o ye entreprise malienne de baara bɛɛ bɛ ale de bolo mais fɛn min ye nin baara gɛlɛman ninnu ye n ye yɔrɔ minnu fɔ nin ye ni gɛlɛya b'u la Gani ye carte nafa fɔlɔfɔlɔ min ye c'est infalsifiable a tɛ se ka falsifier maa si fɛ Gani données minnu b'a kan muru ta i k'a siɲɛ a tɛ fɛn k'a la n'a y'i ja a da k'i sen k'a tereke Gani i b'i ko n'a ye carte minnu na a kulu la non carbonate de b'a la a ko wala o t'a la ayi o t'a la i ka photo cɛ e passera o t'a fɔ ko carte na bɛ cogo min na i y'i si a kan a dira entreprise min ma o de bɛ carte kanam ka carte ale ni i bɛ carte min kɛ n'i bɛ t'i ka carte amo o entreprise kelen o de y'a baara kɛ expérience de b'u la carte in dilanni na fo k'a faga solution informatique c'est une entreprise malienne Gani baara bannen kɔfɛ cette carte biométrique malienne là c'est la plus fiable et la plus c'est moins coûteux aussi a dépenser ka bon wa dépenser ça fait a dépenser man bon ali fitini a kun dira entreprise fɔlɔ minnu ma olu ka sɔngɔn tɛna n da don la mais bi nin bɛ dilan anw bolo ni ko min ye Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn da ɲɔgɔn tɛ yen wa a ɲɔgɔn sécuriselen tɛ yen Gani c'est traçable i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ CEDEAO kɔnɔna don o CEDEAO kɔnɔna tɛ o diɲɛ fan o fan i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ carte in b'i nɔfɛ ka taa carte in baara Colonel Assimi Goïta ko kana kɛ dɛ ko gɛlɛya minnu bɛ nina na ko fo k'o de corriger an balimakɛ dɔ y'a kuma fɔ Aras 24 Faransi an b'a fo dan tɛ foli min na ko Assimi y'a ka kuma mɛn dɛ gɛlɛya bɛ koyɔ min na ko fo ka opération de lancer o de opération bɛ lancer semaine in kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko www.jevalide-mon-nina.com neutralisant Gani n'o kɛra smartphone bɛ e mɔgɔ min bolo tablette bɛ e mɔgɔ min bolo connexion bɛ e mɔgɔ min bolo i b'a taper www.jevalide-mon-nina.com Gani a b'i ka lahalaya bɛɛ bɔ a b'a bɛɛ ta n'a sɔrɔ i delila ka nina kɛ Gani fili b'i ka yɔrɔ min na e yɛrɛ de b'a corriger i yɛrɛ awɔ machine b'i ɲininka k'e bɛ fɛ ka carte minɛ min i b'a fɔ ko n bɛ fɛ ka taa minɛ commune 4 a b'a fɔ ko commune 4 fan jumɛn i b'a fɔ ko commune 4 5e arrondissement peut-être exemple bɛ ka di misali bi garder i dalen ka salon kɔnɔ ça fait quoi www.jevalide-mon-nina.com c'est toi-même qui valide k'i sigilen to i ka gɛrɛ na Gani n'i ka données minɛtɔ tubabuw la fo ka guerre de da yir'u la Allemagne ni Mali ko k'a bɛ Faransi da jeli la n'a ma na ni données ye a fɛn bɛɛ de bɛ dilan yan a serveur a machine a fɛn bɛɛ c'est pas parce que ko mɔgɔ de bɛ bila mɔgɔ ɲɛ ka taa o tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ n'i y'a ye yɛrɛ o de opération ma lancer parce que connexion de ma sɔrɔ n tɛna service min connexion di n tɛna o tɔgɔ fɔ n'o semaine in kɔnɔ o baara kan ka daminɛ www.jevalide-mon-nina.com Gani i fa tɔgɔ ni fili bolo e yɛrɛ de b'a fɔ de i si ni fili bolo e yɛrɛ de b'a fɔ de i tɔgɔ ni fili bolo e yɛrɛ de b'a fɔ de i bɛ bɔ dugu min na
par exemple ça ni commune rurale do même ça dit ma Kati Marala a faut ça ko commune de Kambila Kambila ta so quartier munube ou ma spécifié abi yininga Kambila avec klaka non ordinateur carte biométrique ñu ngonté jenatika la a ñu ne té Gandhi Boubou, arrêtez solution. Oui. Ni yɛrɛ nin valide kuma min. Oui. E bɛ Kati, cercle de Kati. A bɛ ŋa ko yɔrɔ jumɛn Kambila ka ca. I b'a fɔ cercle de Kati. Commune rurale Kambila. N'i y'o dɔn kuma min na, a b'i ka lahala bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a da. Oui. Gani, carte in k'a f'i ma pourquoi c'est sécurisé encore. Oui. I fa tɔgɔ, i ba tɔgɔ, i si, hein? I fa tɔgɔ, i ba tɔgɔ, i si. Oui. A b'o de kɛ carte kan. A tɛ kuma ko ye. Yɔrɔ min na, ni mɔgɔ ko k'a bɛ ka fɛn falsifié, n'u ye i tɛgɛ da machine na, o y'a sɔrɔ carte biométrique e y'a kɛ ka ban, Gani a bɛ sɔn ka don n'i ka lahalaya tɔ, a bɛ sɔn k'o bɔ. A tɔ ça fait fɛn bɛɛ tɛ carte in kan quoi. A tɔ bɛ machine kɔnɔ. Machine kɔnɔ. Donc o kɔrɔ ni gɛrɛ machine ni gɛrɛ machine 2000 b'a ni mɔgɔ min ye nin suɲɛ, k'a fɔ k'i bɛ taa mɔgɔ dɔ ka données falen, ou bien i taara ka banque la k'i taa opération kɛ n'a tɔgɔ ye, ou bien i y'a ta i bɛ fɔ ka taa ko dɔ kɛ n'a tigi tɔgɔ ye, n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, a bɛ marché diɲɛ fan bɛɛ a bɛ fɔ o de ma ko carte biométrique traçable aussi. Puce numérique de b'a la, données mémoire de b'a kun na, i y'a don diɲɛ fan o fan i ka lahalaya a b'a bɛɛ bɔ. Donc k'a fɔ ko baara in bɛna kɛ ko société kelen bɛ baara kɛ o tɛ dɛ. Policiers formé la quarantaine dilanni na cogo min na, policiers de bɛna formation fana kɛ nin na, commissariat la, sécurité publique la, arrondissement la, préfecture la, sous-préfecture la, mairie kɔnɔna la. Gandhi gɛlɛya foyi t'a la i ma ni smartphone min bolo n'i y'a dɔn i se k'i tɔgɔ ni jamu don policiers min ka surun i la instruction dilen bɛ policier bɛɛ ma i bɛ taa yen policiers fana bɛ ka former a baara la i bɛ taa yen o tuma na ne bɛ fɛ ka don site kɔnɔ www.jevalide-monina.com i y'o don a b'i ka lahala bɛɛ jigin machine ne fa tɔgɔ tɛ nin ye dɛ. Parce que malien tɔɔrɔ yɔrɔ de b'o dɔn. Waati min na Katina baara kun bɛ kɛ agent de sécurité ye mɔgɔw tɔgɔ dɔn ni fili ye. Denmisɛnninw ye baara kɛ ni fili ye. I bɛ taa i tɔgɔ Mamadu ye, mana fɔ ko Madu u bɛ Madu sɛbɛn. Merci. Olu fili kɔnɔna la, o kun tɛlen k'o da malien yɛrɛ kan, malien ye tɔɔrɔ sɔrɔ la. Dɔw bɛ yen, u si fili b'o la, a dɔw y'a dabɔ kama dɛ, tiɲɛ don. Mais dɔw ta yɛrɛ fana agent de sécurité de fili la. Gani n'i ye o kuma na ni gɛlɛya b'i ka carte la, n'i y'a don Nina kun don i bɛ se ka san kelen kɛ i bɛ k'a kɔnɔ parce que f'a ka taa Faransi kɔnɔ serveur bɛɛ minɛla tubabuw la ka na a bɛɛ b'an bolo sisan bisimila Gandi a bɛɛ bɛ yan Gani bon nin baara bɛɛ bannen kɔfɛ ni nin opération in lancera e yɛrɛ de b'i ka fɛn bɛɛ don o tuma na i bɛ fɛ i ka carte ka taa minɛ yɔrɔ min a k'i n'a fɔ réservation d'hôtel n bɛ taa nin hôtel in na n bɛ nin chambre in de ta n'i taara dɔrɔn i dan k'i installer a banna donc e dan i ye yɔrɔ min fɔ k'e carte bɛ minɛ dɛ i bɛ taa yen dɔrɔn o b'a tirer k'a d'i ma alhamdulillah ni ala tanu ye n'a kɛra kɛcogo la colonel Assimi Goïta ŋɔni ba min tun bɛ maliyɛnw sen na belebele nana sama k'a da polisiw olu bɛna former nin baara in na gendarmew olu bɛna former nin baara in na mairie baarakɛlaw olu bɛna former nin baara in na k'a fɔ ko e de ko baarakɛla in bɔra polisiw ni mairiw ni fɛnw de bolo a ma bɔ o bolo mais kuma t'i n'u cɛ de kuma t'i ni policier cɛ kuma t'i ni maire cɛ kuma t'i ni sous-préfet cɛ kuma t'i ni préfet cɛ e de b'i ka lahalaya bɛɛ don n'i sɔn ma kɛ machine kɔnɔta ma i ka téléphone b'i bolo i b'a valider mais validation kɔni dan ye siɲɛ kelen don ko fɔ bɛɛ cɛ ni filili t'a la jɛ na 5 ans a degun tɛ se ka wuli ka bin Gani carte in validité ye san 5 ne ta bɛ ban 2027 n'ala ye sijɔ ko kɔnɔ a bɛ ban o la Gandi carte in wajibilen don jɔn kan denmisɛnnin san 5 Gandi olu de b'a ta Gani n'i ye san 15 sɔrɔ tuma min na a sɔrɔli i bolo o bɛ wajibi kan mais kabini denmisɛnnin san 5 bɛ se ka taa carte in baara kɛ a baara kɛ mais carte yɛrɛ tɛ sɔrɔ i bolo carte yɛrɛ tɛ sɔrɔ i bolo fo sa ka wajibi kan taama siraw fɛ yɔrɔ kalanden dɔ kun ye 18 ans ye non nin ye 15 ans de carte yɛrɛ validité san 5 mais walasa i ka taa carte in kɛ fo den ka san 5 sɔrɔ mais wajibi tɛ ɔ walasa n'a ma sɔrɔ i bolo ka ɲankili ni fɛn caman ta o ye san 15 n'i si ye san 15 sɔrɔ Gandi o t'a bannen dɛ carte in a kun fɔlɔ bɛɛ bɛ di maliyɛn bɛɛ ma fu fɔlɔ min bɛ di bɛɛ ta ye fu ye fu de don dɔrɔmɛ tɛ sara a la dɔrɔmɛ tɛ sara Gani n ka carte buruna ne hamina wa ayi kan'o kɛ tasibari pɛrɛti ta dɔrɔn i k'a da kan k'i jɔ dɔrɔn yɔrɔ min ka surun i la u b'a bɔ ka d'i ma yɔrɔnin kelen teliya la tangasin t'a la i dan kana ni lahalaya sɛbɛn dɔrɔn wa carte prix ayi ministre de la sécurité intérieure ale bɛna sigi k'o prix fɔ a bɛ di maliyɛnw ma joli mais pour le moment
malien mɔgɔ million mugan ni kɔ ta bɛɛ fu transition de ye nin kan ye. Son Excellence colonel Assimi Goïta. Ngo Oui. don dɔ bɛ na. Oui. A bɛɛ ala cɛ politicien tɔgɔ tɛ se ka fɔ malien tugun. Ah. Bisimilayi. Cɛ colonel ninnu ye baara kɛ dɛ. Nin kanti. Oui. A marché u dama ye ɲɔgɔn wele cour suprême na. Oui. Ka taa marché valider ɲɔgɔn ka taa marché minɛ ɲɔgɔn na. Oui. Régime kɔrɔ mɔgɔw. Olu kun ye carte in di 23 000. Oui. Unité. Carte den kelen. Ni ala non savez ko ala ka simi sara. Wa hina malla sa. Non. I b'a dɔn ala de bɛ jɔn dɔn quoi. N'i ko k'i tɛ min kɛ ala bi i b'a kɛ ale tɛ bɔ a kalama. Siga t'a la, siga t'a la, siga t'a la. Farawuna yi ni da Nabi Musa kan ale de tila ka Nabi Musa la mɔgɔ 5 kan. Wallahi. Musa ka tila ka Musa ka. Savez quoi? Ala ye adamaden da fɛn kama. Adamaden ka dɔnni ye dɔnni dogolen de quoi. Oui, oui. Yanni i bɛ taa fɛn yɔrɔ na ten koyi fɛn b'i kɛrɛfɛ di. Oui, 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 oui. Maliyɛnw bɛ hami na wagati min na an b'a kɛ di. Ala ko a y'a to yen. Solution bɛ yen. N bɛ banisalaka dɔ d'aw ma n b'a kɛ maliyɛn ye. Ah! Kɛrɛjɛ. Sabali. O kɛrɛjɛ. Cɛ tɛ Asimi. Ah. Cɛ tɛ kuma a tɛ yala a tɛ taa mɔgɔ fɛ yen a tɛ bɔ a nɔ la. Gandhi a tɛ foyi tiɲɛni ta ka kow la mais a sigilen président min nana. I b'a dɔn kuma caman de. A sigi ni sanfɛ san 2 kɔnɔ président nana ka taa ni président 20 ye. A bɛɛ de bɛ ka n'a Mali la. Oui. Mais a tɛ ka taa yɔrɔ si. Tandis que. Oui. En 4 ans voyage dɔw bɛnna 70 000 kilomètres ma. Président dɔw Mali kɔnɔ. Awɔ. U ka voyage budget bɛnna 15 milliards ma. I n'a fɔ jɔn. I n'a fɔ a ye tɔgɔ fɔli kɛ ne bugu i tɛ se k'a fɔ tan dɛ ka mɔgɔw bila fili kɔnɔ dɛ i b'a tigi tɔgɔ de fɔ an ka avancer sinon kuma dɔgɔ espace de vérité de don i bɛ tiɲɛ de fɔ an bɛ avancer. Espace de vérité n ka kuma kun ta cɛ communiqué de la. N ko vérité min bɛ yen n'a sɔrɔ a b'a ko kɛ. Ayi. Ngalonda ma la o de. Gani ne bɛ min f'i ɲɛna a fɔra ne yɛrɛ fɛ ne t'a tigi tɔgɔ dɔn. N b'a fɔ ma a mɔgɔkɔrɔba la fɔ tɔnɔ dɔrɔn fɔ tɔnɔ. Mɔgɔkɔrɔba kɔni don. Mɔgɔkɔrɔba don. A ma fɔ tɔnɔ. D'accord. A fɔ ko tɔnɔ. I tɛ mɔgɔ si bila ko la yan. Oui. Gani k'a f'i ye an bɛ don min na ko bi. Oui. A bɛ fɔ nin de ma ko carte nationale biométrique. Gandhi au revoir Nina bye bye. Nina ko problème bana mais. Ko Sumar a banna. 40 ko dun. Pewu. O bɛ banna. Nka avantage ye mun ye ne ni carte in n'a bɔra k'a d'i ma comme opération bɛ kɛ janvier mais yanni janvier cɛ sini site in lancement bɛ kɛ semaine kɔnɔ site lancement bɛ kɛ n'i y'i ka validation bɛɛ kɛ janvier kɔnɔ n'i ye nin carte in minɛ i bolo 40 mana k'i bolo sisan o dan ye san 1 de ye. Donc o ni carte bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san kelen kɔfɛ o bɛ bien. O ye bannen c'est ça sera caduc. Oui. Ça c'est fini. Oui. Donc o kɔrɔ hali ni ma nin fɛnɛ sɔrɔ 40 bɛ san 1 k'i kun. Oui. Hali ni 40 n'i y'a ta bi san 1 de don. Oui. N'o san 1 tɛmɛna carte nationale biométrique ɲininkali bɛ k'i. 40 dilanni bɛ jɔ pewu. Ka taa polisi o 40 o kuma tɛ yen. Soloka wuli tɛ o. On n'a eu déjà 16 ans hali sufɛ i bɛ taa brigade de mɔgɔ sɔrɔ i b'i ka carte dilan ka tɛmɛ ka taa. Bubu an bɛ jamana marabaaw fo an sigi kun ye yan y'o de fɔ an bɛ jamana marabaaw dɛmɛ ka sabu kɛ n'u bɛ ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ fɛn fɛn de bɛ yen n'a bɛ ka kɛ transition fɛ ni ɲuman don an b'a fɔ fɛn de fana bɛ yen n'a bɛ ka kɛ transition fɛ n'an y'a dɔn min tɛ ɲuman jamana kɔnɔdenw an b'a fɔ o de ka ɲi k'a fɔ carte biométrique ko la an ka faamuyali ye min ye o ye nin ye bi ala ka an kisi ni sira wɛrɛ tara jamana marabagaw fɛ carte marché bɛ mun bolo u ye sira wɛrɛ ta jamana kɔnɔdenw nana ka na se an ma ko degun fanga ka bon plateau kelen sanfɛ espace de vérité an ye layidu ta an tɛ jamana kɔnɔdenw an t'u janfa Gani o ka nɔgɔn n'a ma fɛn an bɛ sigi plateau kelen sanfɛ ka tila k'a fɔ min fɔra an ye min fɔ plateau sanfɛ fili ye an sɔrɔ u tun ye min layidu ta o ye nin ye mais baara ma k'a kɛcogo la Gani o fana fɔ oui chef de service informatique malien don a tɔgɔ Bamadou Touré ɲininiba t'a la o oui c'est un ingénieur oui ni fili y'i sɔrɔ sabu an kana fara ɲɔgɔn ɲɛ quoi mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mais a bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn oui dɔw yɛrɛ tɛ maliyɛnw de don a ma ɲa an taara f'u ye a ma ɲa a ye min fɔ an ye nin tɛ nin ye an kɔni b'a dɔn c'est la carte la plus sécurisée a bɛ ka fɔ cogo min n'a kɛra tan gɛlɛya bɛ bɔ fasodenw kan nka n'a ma kɛ tan ala k'an kisi ko mɔgɔw ye problème sɔrɔ degun sɔrɔ a y'an wele a ka fɔ an ɲɛna ko degun b'aw da la an bɛ tila ka sigi plateau kelen sanfɛ an bɛ fɛn fɔ a la min ka jugu ni nin bɛɛ a ye min fɔ nin don a ma kɛ voilà donc o ye an sigi kun ye maliyɛnw nin b'a to très rapidement an bɛ don an ka thème filanan kɔnɔ an ka thème filanan tɛ dɔwɛrɛ ye sema ye communiqué min kɛ bubu i bɛ ka guerre kura ko kuma fɔ a bɛ ka ne siran dɛ Gandhi
kɛlɛ de manden jɔ kɛlɛ de bɛ manden ci mais min ye fina manden bɛ lomo lama ko filenkuru jinga manden tɛ bon siga t'o la i bɔra kɛlɛmasaw la sɔn kɛlɛ ma oui Gani sema de communiquer kalan k'a yira k'a fɔ bi olu de kun ye terroriste olu de kun ye jadi olu de kun y'a bɛɛ oui mais bi i ye kɛlɛ bɔra terrorisme ni fɛn bɛɛ la oui ne ma fɛn ko terrorisme bɛ ban ka bɛn fɛn da ne ma ayo bana terrorisme ma ban terrorisme ko kuma ko sisan an ma yɛlɛma an bɛ ka segin ka na rébellion de kɔnɔ sisan rébellion tuguni mais o de don olu de a bɛɛ kun ye mɔgɔ kelen de ye oui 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 faransi y'u ta k'u tila ko saba de kɛ k'a dɔ kɛ jadisi ye k'a dɔ kɛ fɛn tɔgɔ ye de ansardine NGM acheter fɛn a don ta bɔta ka dɔ kɛ autorité politique ka dɔ kɛ politique ka dɔ kɛ terroriste oui oui donc aw ni ninnu ka négocier ani ninnu kana négocier oui mais Niger président Mohamed Issoufi ale de y'a fɔ yan ko c'est MLA kelen k'o de bɛ taa tiɲɛni kɛ ko ni Mali ma ka frontière sécurisée ko ni mɔgɔ kelen de bɛ taa tiɲɛni kɛ ko ka kan'i dogo branche politique branche armée merci oui donc bi guerre accord d'Alger waliyali o bila kɛrɛfɛ o papier ko fara ko bila poubelle kɔnɔ te mun bɛ se k'a waleya o banna i b'i labɛn de kɛlɛ bi ala ye président di Mali ma min y'i jɔ a kɛlɛkɛsen kan oui ni mɔgɔ bɛ ka accord bali c'est la médiation internationale et la CEMA bɛnkan ye mun ye ko ka aw désarmer fo bi san o san n'o bɛ marifa min yira nin ye muru de don wa ayi muru tɛ an ma désarmement kɔrɔ ye di désarmement kɔrɔ a t'a kɛ MINUSMA ɲɛna yan oui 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 a t'a kɛ MINUSMA ɲɛna yan o goran kɔnɔ u nana n'a ye 32 sites de cantonnement o de kan ka installer Mali sɔnna k'a fɔ k'a bɛ 126 000 ex-combattants ta à chaque fois Mali de bɛ ka autorité de Bamako de bɛ ka accord waleya ka se mais bi an y'an jɔ an jɔyɔrɔ an tɛ bɔ yɔrɔ min na pewu on bouge pas d'un iota oui u bɛ désarmer kan minnu bɛ yen n'o tun bɛ Faransi bolo an y'a bɛɛ récupérer an kun mago bɛ nin de la oui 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 armée bɛ Kidali wa armée tɛ Kidali wa olu ye naga kan de ye armée Mali bɛ Kidali armée de conscience tɛ dɛ armée Mali de bɛ Kidali les 3 camps abandonnés par l'opération par l'armée française Barkhane Mali de a récupéré oui oui Gani aujourd'hui oui on a toutes les autonomies militaires pour engager ces combats an bɛ se ka combat kɛ ka gagner combat sous paix à bébé armée bɛ an il y bolo a dans la logistique là on est prêt vecteur aérien on est prêt renseignement on est prêt troupes on est prêt oui tactique d'intervention on est prêt oui Gani i bɛna k'a fɔ Gamu ye kuma dɔ fɔ n bɛ tiɲɛ d'a ma oui parce que Irisiw yɛrɛ ka président seginna Irisiw ka chef d'état-major seginna kuma kan comme a ko Mali sécuriseli gɛlɛya ye mun ye i b'o dɔn oui Mali dugumisɛnnin de ka ca dugumisɛnnin ka ca dɛ Gamu b'a fɔ don min na oui Kidali ko dugumisɛnnin bɛɛ ka na duguba kɔnɔ o don Bala min ye kuma yɛlɛma k'a fɔ ko Gani ko mɔgɔw ka boli walahi a m'a fɔ ko jo Bala min ye kuma yɛlɛma Gamu ka laɲini kun ye mun ye i b'o dɔn pour que au moins armée ka se ka mɔgɔw sécuriser dugumisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan u kana duguba kɔnɔnaw la oui n'a fɔra buguda dɔw bɛ yen buguda 4 5 6 n'a fɔra k'a fɔ ko yen bɛ se ka attaquer ka mɛn ka sɔrɔ mɔgɔ ma na mais n'a bɛ duguba kɔnɔ dun oui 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 a bɛ baara nɔgɔya oui et aujourd'hui o baara de kɛra baara banna oui baara banna armée ka plan d'intervention bɛɛ a y'a bɛɛ dɔn opération kɛlɛtigi plan Maliko a y'a bɛɛ dɔn on a 12 hélicos d'attaque on a 15 chasseurs on a 6 avions de renseignement on a encore deux systèmes anti-missiles S-300 Triomphe Fla o b'an bolo la montée de l'armée malienne en puissance Gani Keita ka accord waliyali kɛlɛ préparé o de don Gani veut la paix prépare la guerre Gani tun bɛ Faransi bolo n'u b'a fɔ ma ko Musa Ould Lima ale de tun ye Faransi ka pion ye pion min n'a tun bɛ Burkina gouvernement kɔnɔ il était payé par Blaise pendant 20 ans ale de tun ye Faransi ka chef de service de renseignement ye Sahel kɔnɔna la a tun bɛ Burkina armée ministre fɛnɛ fɛ o cɛ kelen de bɔra ka taa hali ani Moritani ka bɛnkan mun tun bɛ sen na ale cɛ kelen de taara ka taa tiɲɛ ni kuma kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'a don t'a bɔ tan nin de ye Faransi kun ɲɔgɔnna se ye wa nin de ye accord papier bɛɛ kɛ wa nin de bɛ Mali rébellion dɔn ni fɛn bɛɛ a b'a yɛlɛma cogoya min ka d'a ye n'a y'a jaba kɛ terrorisme ye n'a y'a jaba kɛ djihadisme ye ça dépend n'an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi an ye fu siri o dan na sisan aw bɛ marifa bila aw bɛ kuma tɛ aujourd'hui o de to n k'i ma n ko c'est a guerre opération bɛ wele de ko opération boli banna opération boli banna bi a banna pepepewu kuma wɛrɛ tɛ fɔ min kɔfɛ bi an kun infiltré no MINUSMA mɔgɔ minnu na
o dugu retiré la mercenaires minnu kun ɲagaminen sɔrɔ sugu la olu ko banna arajo minnu kun bɛ kumalankolon fɔ olu banna politiciens minnu kun bɛ u financer kɛrɛfɛ olu bolila Gani bi jigiyaw banna pep u kun bɛ malo ta k'u bɛ taa di malo bɛ dogo arme bɛ dogo malo kɔrɔ o banna Gani u kun bɛ taa jaga minɛ dugu minnu na jagaw bɛɛ récupéré la k'o di Gani aujourd'hui élément fɛn fɛn kun bɛ yen u mago bɛ fɛn fɛn na o bɛɛ labɛnna bataillon yɛrɛ kɛra fan bɛɛ fɛ mun de bɛ yen sisan aw ko cogo di face à face Boubou ne k'i ma nin de la n ko i bɛna bɔ kɛlɛ in kalama k'a fɔ fɛn fɛn bɛ k'a fɔ a bɛɛ nkalon Faransi a bɛ Pologne et Roumanie nin wagati in na a nana ni 1500 éléments ye a ko OTAN ma Mali kɛlɛ engagé la frontale la Jofo Faransi yɛrɛ ko ten ma kuma ale de sera a frontale la oui et aujourd'hui fɛn min ye OTAN yɛrɛ fana tila ka a ka kɛlɛkɛcɛw bila ka na Pologne bi o ni Ukraine frontière la parce que acheminement min bɛ baloko la Russie bɛna yen tigɛ donc Europe yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini oui seulement communiqué min kalan ça n'engage que lui et la France oui et la médiation internationale peu importe min fɔra a bɛ kɛ ten a bɛ marifa bila kuma tɛ yen diya kusa kuma tɛ yen France yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini bi c'est pour cela a nana u boloma dɛmɛ ni char damadɔ ni fɛn damadɔ ye k'u ka nin minɛ Joke France yɛrɛ aw sa dimi a kɔrɔ de ko kɛlɛ yɛrɛ ta ye a ye kuma ye Kidal a nana ni a ka char de génération ninnu ye a n'a ka blindé kobara damadɔ ye k'o di o kumana a y'aw yɛrɛ dɛmɛ fɛn bɛɛ yelen don tout est bon tout est clair mais kuma kelen de o de y'a to i bɛna dɔn nin si sur le Mali est avec la Russie oui ou non i bɛna dɔn de la parce que les Américains u ye échec ta yɔrɔ min na i b'o dɔn quand u ye Ukraine guerre dilan pour que Russie ka se k'a ka armement nabɔ Russie ma sɔn dɛ Russie taara Iraniens ka missile de minɛ ka na n'a ye parce que États-Unis mago tun bɛ dɔrɔn Russie ka missile ni a ka arme nucléaire baba minnu b'a bolo a maralen bɛ min a bɛ min a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn donc a bɛ Ukraine renforcer pour que Russie bɛ offensive lancer Russie fana sukora Russie fana minɛn bɛɛ bɔ Iran ka tila ka Iraniens yɛrɛ bila ka na formation kɛ donc alliance kelen bɛ ka nalen Mali nord la alliance kelen o alliance kelen bɛ nalen donc il bɛna kɛlɛ ye nin de la i b'a fɔ les partenaires non ma banna i bɛna kɛlɛ yɛrɛ nin oui i bɛna kɛlɛ yɛrɛ sisan i bɛna min ye sisan o de ye nin France min ye denbajalatigi ye ale ko moyen t'a ye nin wagati la soit sema b'i plié a bɛ sɔn accord baaraw ni fɛnw ma ale kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi a bɛ se ka bolomadama ani duwawu foyi t'a ye ale tɛ se ka kɛlɛ kɛ tuguni mais a t'a bolo kurantigɛ bɛ yen Congo France yɛrɛ fɛnɛ kɛra sa kurantigɛ dɛ Timire Duruta bɛ a ye kuran tigɛlen don glace dun kuran tigɛlen don an tun bɛ ɲani min ye fo Ala kun k'an ɲɔgɔn se France cɛ bubu gɛlɛya bɛ n san dɛ ko kurantigɛ min bɛ kabako dan don carburant fana k'i bɛ jɔ aran de la cɛ aran janba pour que ka carburant sɔrɔ Gouan y'o de fɔ oui et aujourd'hui l'armée malienne a changé de posture on était en position offensive défensive an bɔra la ka na position offensive de la sa an tun bɛ yɛrɛ ɲini de la fɔlɔ an bɛ yɛrɛ ɲini de la an yɛrɛ lakana dɔrɔn sisan nin y'o bannen sisan an bɔra an bɛ wuli ka taa juguw ɲini sisan a bɛ fɔ de k'e ko cogo di e bɛ bɔ yen e ko cogo di i bɛ bɔ yen fan bɛɛ minɛla k'an sigi suko ninnu bɛ ka baara kɛ subhanalayi Gandi nin yɔrɔ la min commandant Masawule colonel Masawule fo cɛ k'a fɔ dɛ a ye opération dɔ lancé a ka farin de fana quoi n'ale kumana dɔrɔn sadi i sigilen don ni fari parle don ni Masawule kumana dɔrɔn i b'a dɔn Gandi armée bɛ se ka nɛgɛ don école de guerre dɔ bɛ fɛn dɔ kalan ko système ombilical Gandi o ye ka wolonugu meleke o bɛ cogo min na quoi opération bɛ mele ten de ombilical ale phase fɔlɔ a b'a kɛ large de Masawule y'o de kɛ donc la masse d'infanterie i b'a k'a fɔ marifatigiw bɛ dugu ma olu bɛ ka taali sous-jetés minnu bɛ yen artillerie minnu bɛ yen les canons et consorts la olu fana bɛ da o kɔ Gandi i bɛna k'a fɔ fɛn min ye blindés ye olu bɛ kɛ k'o couvrir ka taa a kɛ i n'a fɔ ballontan na a système ɲɔgɔn bɛ ballontan na Modibo b'a kɛ 4-3-5-3 i bɛ jeune ye ça fait i bɛ défense ci fo ailier bɛ bɔ n'o ye donc o bɛ to min na dɛ Masawule ka a ye système il est le seul officier min sera ka système ni appliquer terrain kan même les officiers allemands n'ont pas pu Masawule a ye 63 jadisi d'états-unis di système Gandi n'a système ombilical n'i y'a kɛ a ye offensive lancé len kɔfɛ a kɛlen ka offensive lancé minnu bɛ ɲɛfɛ olu tɛ koyi minnu bɛ kɔfɛ artillerie blindé fɛnjugu min bɛ kɔfɛ olu de bɛ filili kɛ jusqu'à 10 kilomètres aw tɛ bɔ n'aw bɔra tuma min na a bɛ fɔ de ma ko a bɛ système to a b'a fɔ ko système croisé i b'a ye k'a fɔ a b'a bolo kɛ tan
Masaoula n'a qu'à croiser au corps, même pour qu'on ait mieux à n'a qu'à croiser. Système croisé. Au corps, ennemi métallique. Ennemi n'y a pas l'intérêt. Oui. À Bolto, t'as besoin de balle. Ah? Oui. Tiens! Pongo, c'est officiel. 63 Toulouse a bien neutralisé. Parce que, vous voyez, vous voulez que tu Goumina. Oui. Il y a dit que ce soit calme. Oui. Il y a pas mal de. Il est tchèque, mais là, bon, école de frichus de la Paris, école de guerre. Wallahi, tchèque, mais tu as un système appliqué. Parce qu'il n'y a qu'un ennemi pour élément bébé ça. Il y a un tchèque niveau. Oui. Il y a un élément bébé ça. Oui. Il y a longtemps, il y a 3 défenseurs. Sisi fla. Vous n'y a donné. Moi, Bob fait système que l'on va appliquer à l'IFM. Ali fait on a système que l'on va appliquer là. Valentin, il veut deux Valentin. Gagné mon équipe nationale de chien fla. Il reste ma équipe nationale. Mali. Mon équipe nationale. Gagné. Aïe, tu me dis que vous. Ah, vraiment, tu m'équipe nationale, tu me dis poser notre. Gagné, il serré bana. Maruketa. Auquel pays est serré, malheureusement. Ah, si quel pays est allé sélectionné, allez qu'il est serré. À quel pays aussi tu malheureusement me serait serré. Ah, Gagné. Ne on mort dans l'été. D'accord, on avance vous. Non, avancez. Oui. Donc, c'est pour te dire qu'aujourd'hui, Gandhi, la guerre s'impose. Oui. Pas d'accord. Minkera ni sema marfa bla anti bouger d'un iota. Alante pininda. Oui. Erion au lieu dans un lieu neutre où belle diversion dit. Il est marfa bla. Obligatoirement. Tout à la sarkatal. Alors OK. Donc aujourd'hui, le Mali est déterminé. Oui. Oda Kabe Marmana Kamina élection quoi dont Aboula Assimi veut faire maintenant les derniers nettoyages. Opération Boulibana. À tort de Ate Oulimi Goblo Odido. Opération Boulibana. Gandhi Nini Anga de opération. Aujourd'hui, Agnès Tamigueterama, armée Tamike, sans flamme Gueteran, aïe, expansion sur ça est devenu une armée aguerrie parce que nous définissons qu'on a une armée, à expansion sur Armadon Terra de tir là. Maronia combien? Balle de boucon, popo! Oui. Tibet tchèque sur le tas sur charger une bagarre boulga, t'as une charger une moine, marpa balle bana aïch. Otala. Quand on est là pour sortir de aïe. Au Kumadola, est-ce que bah Doualini, aïe, nous on voulait n'avoir sur avec tirke. Kadonga foni meni yorena tellement que balbi ah non ali tika plita ba moralu kay ni yoro jo ta foy que kota quand en côté bon gani kanata yoroshi la guerre choche ba fina ko accord de négocier choche ba fina ko accord de solution lu ga bati greffe bilati accord de solution faut la guerre de ka gagne mais oui Mali c'est le cerveau c'était Moussa Lima mega mi fina oui et lui le cerveau rien ne va plus le terrain nous revient merci Gary Boubou Sani Angabo Kumalamba fie et Kalomi sera mois de novembre Sirfko Sagadi mois de décembre Sirfko Fana Sagadi c'est que Sirif Tiami Aydra Saga Fradebe à 2600 en cas Mogonini Dongini Amesika Domina. Oh, c'est ça, nous on ça qu'il nema. Mais ça qu'il nema mon amour. Et tu fais ça. Ça quand on a des équipes tado. Et tatene tate. Ko équipe Gandi Malé, ko équipe de tado. Ko qu'il me dit ça tato li. On a mo flabe du ñogon faire. Ama flabe du ñogon pege. Et puis l'année mieux correct, ça quand ta marane des filles. Ça te nere fait. Moi ça va nere boloni, ça va me dépenser de voilà. Avec grave la dongo de voir de ça. Obe jetene. Je gagne on a ça fallait ne. Kafala. Ah, nous pouvons venir toi coréen. C'est malé oni amako be sifke la abes namako ba ka fola abes ka wele 78 03 03 4 la ka fo awye vraiment ambe anga partenaire